بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم الصلاة والسلام على البشير النذير محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مايني ألفا كم بسوابا ما فوتا نكتا نغن يتبال جلنا الله تعالى يندم أسراك دون دفع الله تعالى كهنا كنا مايني ألفا نموفن الدمن توفل الدفع چوغن يما ألكا نغاني تيمي چوغن يما الله تعالى كيران بلا جلنا ألكا شجاني كنا سبتان يرو أم بلا جلنا مسك اللبان يچوغمنا نبرا يمين سوران دمن القرآن دمننا نوي سورة الفاتحة نالي القرآن سوران فلو فلوي نالي سوران فلوي منجينا على كراك صلى الله عليه وسلم na Qur'ani tartibatu la waye ka suran sigi nyogon sanfe ayera ka fo Usman bin Affan ay sura min ke foloy aka Qur'ani sigi tola nyogon sanfe ore kara suratul Fatiha o ko fe ka Baqara tugala Ali Imran nana Nisa'i nana Maida kana o ko fe An'am kana o ko fe katabla fo suratul Nasila Usman bin Affan kale de yaketa don galaw yaira ko Usman ya ketan ciedo me kay ya ketan fenani alakra ka yamarakan sallallahu alaihi wasallam kadaka muna ko alakra yare fatura ka surabe to ka sura munun fofo ko ni sura ne kunye damene o ko fe Baqara kuma dola ibeta surabe Nisa'i fo ka to mana ka ko Ali Imran ni kuma dola ka kuma kana be Ali Imran fene fo ka ko Nisa'i ko tubala kaya min alakra yare la sallallahu alaihi wasallam na Qur'an fle cogo minata mogo ba fo ka Usman bin Affan ka sigi cogo de la ni sura ni to chama nyerala na togo nunu ka cha doningelo yidama do de kek sawabai so nunu ko ikramo yere ka kuma faraleaka abi fama ko suratul Fatiha abi fama ko ummul kitab abi fama ko ummul Qur'an abi fama ko as-sab'u masani abi fama ko ash-shifa abi fama ko raqiya abi fama ko ad-du'a dɔw b'a fama fana ko as-sala nin bɛɛ fɔra ale suran kelen ma nka nin tɔgɔ ninnu na caya dɔnnikɛlaw ye naani de ta na ko de ka kɛnɛ k'a fɔ ko maana al-Fatiha Fatihatul kitab ani as-sab'u masani ummul kitab an ummul Qur'an nin tɔgɔ naani ko de kɛnɛyara kosɛbɛ ko ka tɛmɛ tɔ ninnu kan munna nin kɛnɛyara ka da ka ko ninnu yera alakira yɛrɛ ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam Fatihatul kitab ummul kitab an ummul Qur'an ani as-sab'u masani Qur'an yɛrɛ kɔnɔ sab'u masani nana k'a fɔ ko fɛn min bɛ tanga segin ka caya fɛn min bɛ tanga segin siɲɛ 7 dɔnnikɛlaw y'a ta k'a lajɛ ko n'a ye suratul Fatiha ta k'a lajɛ ale de bɛ tanga segin tile kɔnɔ siɲɛ 17 ni ye farida dɔrɔn lajɛ a bɛ kalan siɲɛ 17 nafila t'a la wa nafila ti ɲanale tɛ farida fɛnɛ ti ɲanale tɛ ko de kama a tɔgɔ dara ko as-sab'u masani ummul kitab ani ummul Qur'an o nana alakira ka hadisa dɔ la sallallahu alaihi wasallam ko alakira ko seli tɛ maa si ye ni maa min ma kitabu ba kala hadisa wɛrɛ la seli tɛ mɔgɔ ye ni maa min ma kuranɛ ba kala bon k'a ko ummul kitab dɔnnikɛla dɔ y'a yira k'a fɔ ko Alahu Ta'ala kan bɛ lawhul mahfuzu de maaw ye k'a kan tɛ nin kuranɛ ma ka da ka suratul Al-Imran o kɔnɔna na Alahu Ta'ala ko sura ye 2 de sura dɔ bɛ ole amana aya ye 2 ye aya dɔ bɛ o ye muhkamatu ye a kuma jɛlen do n'i y'a mɛn dɔrɔn kɔrɔ wɛrɛ si t'a la n'o kelen tɛ i n'a fɔ a ye seli a ye sun a ye jaga bɔ a ye heji a ye ta jihadu kɛ
abe fo ayaw de mako al ayatul muhkamat ale jelen do koro reshita la note bo mushtabihat o ye koro chaman be se kaye ayamina ina fal qatl wal ma ta'am wal ma shurb ni koy bolu koro fo qur'ane kono abina ni koro chamay otmalo mufle allah ta'ala ko ayami klena kabe fo de ma ko qur'ane ba hunna ummul kitab ko de kitabu bay otmala doningala chamay ira kullahul mahfuzu de kodo koni qur'anete ngal muhim ma wero fana ya yira ka fo ko qur'ane de kodo kabe fama ko ummul kitab abe fama ko ummul qur'an abe fama ko al fatiha no de fatihatul kitab abe fama fana ko sabu masal fam shifawi ani raqiya ulu fana nana kadaka ala kira sallallahu alaihi wasallam ka kuma fatiha kalamu ghufrake kama ba ka sabado yira no ya abu sa'id al khudri don ala kira yani jamaci kataga bara dola ko to ta masrafe kunana jigi dugu dola dugu masake mason kanunu dunan fana o ye domini nyinu fe o ma domini duma o ye so nyinu fe o ma so fene duma o ala kira ka saba nunu bora dugu kono ko tara sigi yiri bado suma koro dugu kenemana la ko toy ko goson nana masake bon irwaya werela ala taala de goson ci kakata masake bon otmala masake boni dugula mabbe nana ka kirshike fushima bo masake ka mana banana doya ira ka fo banayre baka juguya kata fe fushita ka boala o bedde sele ko doyi kanto jamala ko duna munun nana nanyu lasegi yala antitu fene nyinin kan no soro mabu cela mu mese kanin boro tara nyinin kalike abu sa'id al-khudri ale de kunye dino nunu na demseni ngale de fene jagele ara tugunin katime beka uyu nyininka yala ko goson bonda afurabe awbolo kale ko ko hon ka bambolo ko jonde bonin do goson fe o ko anka masake a kanta o kam masake salo abada fawka fendo de latiganye kabe ni ndama kadaka amadumini ndama majidama abe fendo de fo na furakera menindi awma kugo ko bashishitala na furake na kenara ambe fendo de awma ale ko kan nana ale suratul fatiha de kala suratul fatiha ka damina katabla labana ayi bolo dam masake bunda yorola ka fatiha kala aklara yorami ka kelembe na foni garando fali sena abi jo anola ngani garambo sena bita ko masake sna ka wuli ka jo inna fo gosoma dele kabo abu sa'id al-khudri allah ta'ala ya nuqaya ma kanin barake wore kama donin galo ye sura ni togo da ku suratul raqiya o koray fenjumay ko saluli sura otumalo klale ku ye saga bisabata ka dama bo saga dile fene usrana bo mo madele ka furakele ken chugo la ka klaka saramene saga dile mo do soro la jamace la munko aw kana dunde ayatu yanga tani ni fo madina ka tadi ala kiram sallallahu alaihi wasallam kadaka ala kiram madele kambla ni baranyo wanan do ko ka dun do ko kana dun na munun ko an kanadu o de cara kasime munun ya sabati ko kadu utarani baganu ni madina uyella ala nya fa ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ko hakemin kaka mogo kan ga saramina ala ni qur'ane kalani ko ni na nyogonawdo komba nyini awfe aw ka sagaw yere aka dodine ala kira yere mala wala sa ku hakli la sigi ka fo ku ye femi surala ko sharia la ku se kadu bashishitala wore kama to tara kada ku suratu raqiya anana saru fanana ko umar bin khattabi kumbe ma furakeni aye ina fo kunlo la bana bato ani krikri machine to ka kuma fatiha kalauka ka chala fe ka kuma wuliki jo umar bin khattabi talin ko mo ko kunya damine ni faton nana o be fatiha kala krikri machine to manana o be fatiha kala tigila maka nga foshite bo tigila maka banana o ye tabina do yininka kama fen famunde anya me ko umar kuma mo ko furakani fatiha ika bana jugora chugo ibi kene nanani fatiha kala eka fenta ka boye ka banala yala ko koray muye ko don ngala ni kuma ko umar ko ni umari mana fatiha o maylema la yala umar be yorjume al fatiha hiya al fatiha walakin fa inal umar fatiha ko ni fatiha o tiyele ma yani jinya wulice na mun kumba kala yala o kalima na nyogona be awlawa o bayira ka fo qur'ane kala ni doronte koy emi ba kala fakata sura baga kala ni limana dode ibaka kala mami fenana akata suro tigi dalen ba la kabe mo gofrake no ko ni make ibaka kala amba ye ka fo ikaf kala ni
anta fo kunna fatala me kala yini muyi no furakeli ko nyai amba ye ka fokat na se ko ke amba ina ala fi ala kambe sawabam aflana e fen jumay surani ajigi yoroko doningala do ya ira ka jigina makka do ya ira ka foka jigina madina kadaka kum makka sura ore kamani ya ira laje iba sebene ka chaya kum makka suradu suratul makkiya kum makka suradu do ya ira ko ay ajigina alakira kam madina de sallallahu alaihi wasallam kadaka selikira fardai alakira chili ani alakira kataga makka madina kamma teme sankelenka alakira boli sanfe kana ni seli ko mogo ka seli ani alakira kata hijra la madina kamma teme sankelenka otmala kum madina suradu kum makka surate na mam yaira ka fo makka suradu ode ka chanka teme munu yaira ka fo kum madina suradu kadaka kuma fenfembe akono sura munu jigina madina o fen kelin kasati afe abe alaka bunya kuma ani tauhidu kuma shariata le kono bo madina sura o tabulo e sharia ko foli kuma ode na makka sura o yeka ala bunya sabati ani ga klaka ka tauhidu yira ani kafiru kera chugo mununa allah taala yulul halala kalliminke ode keleno kam makka sura fa otumala jama klara flay do ko makka sura do o jama de koni kacha do ya yira ka fo ko madina sura do yere ko kay jigin ko flade ke kala kiratu makka kala taala ya jiga kay atale madina fene kala klara ka sigin tugunin ka jigaka bamba yo kuma kono makene ko sobe ka fo ko makka sura do walma madina sura o soli don galaw ni nyonche o de kenara o de fene sawabay ni ne suratul fatiha nabe qur'ana yere damine la no de suran folo ka damine alila katabla suratul nasila o de be ben sura keme ani suran tan ani nani nyonama amba yini ala fa amina munu fa kono ala kambe sawaba mala afamia chogo nyuma ala ko fene no gayi na bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim suran keme ani suran tan saba qur'ana kono ababe damine suran kelim pdb amana mun damine no suratul baraa namba fama ko suratu tauba atale de damnen os bismillahir rahmanir rahim don gelo e nyogo so fenena yala ni suran do doa walma ni ndotede suratul fatiha do e bismillahir rahmanir rahim walma adote o jama clara flay ni fenena munu nyaayira ka fo ka dote o fena jama chaara katima munu nyaayira ka fo ka dodo muna kadaka kala kraka di sadobe sallallahu alaihi wasallam hadisani hadisa kudusi ala kira ko Allah ta'ala ko kale suratul fatiha kla ali ala yerena ka jonde ni nyonche woni jonko alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah ta'ala bi kanto ko hamadani abdi nga jon kayentan me o kuma damine ala kira ma fo ko ni jonko ko bismillahir rahmanir rahim akode ko ni jonko ko alhamdulillahi rabbil alamin koni yayi Allah ta'ala yere ya damine ni jonko alhamdulillahi rabbil alamin o de dalle mun bayira ka fo ko suratul fatiha damine alhamdulillahi rabbil alamin ko bismillahir rahmanir rahim ta'ala kele aflana maliki ka kuma dobe kale dilla ka donyin ka dondo mana maliki ka dallu tayro dobe Anas bin Malik ka ko kale selala kira kofe amma ye ala kira seli damine ni bismillahir rahmanir rahim asella buga siri fene kofe abuga siri fene ma fa ka seli daminen ka sella umar fene kofe umar fene ma seli daminen nay koni bebe seli daminen ni alhamdulillahi rabbil alamin ore kama maliki ka taga sirala amangante mugo yere ka fo seli daminen ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim maliki ka kuma kana ka konen yukrah an tubda sala bi ta'awuzi wal basmala ka seli damine ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim koni mogo mi yake ki ka seli kona maliki koti o bayra alitaka ataka ni fen jumai ayini hadisa de lakale imam shafi ale de taraka ka fo ko seli kan ka damine ni bismillahir rahmanir rahim ikan ki kan korotala ni seli mimbe keni kan korotai ibi kan dugo ala ni seli mimbe gundo me ka fo ko ka toyi kati toyi kuni dodo okoro suran dodo ale ka famun Ahmad bin Hanbal
ale tara sira min fɛ o de alakira kun b'a kala sallallahu alaihi wasallam mais kalakira kun b'a kala da duguma na tilara ka duawul istiftahi la a b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim o kɔfɛ alakira bɛ sɔrɔ ka suratul fatiha nin kala a b'i kan kɔrɔta ni alhamdulillahi rabbil alamin k'a fɔ k'a kun b'a to yen k'a kun t'a to yen kalakira kun b'a kala ka da ka hadisa dɔ bɛ yen kalakira ko sallallahu alaihi wasallam ko fɛnba o fɛnba n'a ma daminɛ ni ala tɔgɔ ye k'o kɛra fɛn kɔtigɛlen ye kullu zibalin lam yubda bismillah fahuwa abtar fɛn o fɛn bɛ yen ni fɛnba don n'a ma daminɛ ni ala tɔgɔ ye k'a kɛra ko kɔtigɛlen ye ko kama alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam k'a kun b'a daminɛ ni alhamdulillahi rabbil alamin a kan kɔrɔtalen min o y'a sɔrɔ a ye bismillahir rahmanir rahim fɔ a da jukɔrɔ ni kuma min filɛ kala turula nin de la k'a fɔ ko nin de kɛnɛyara kosɛbɛ ka tɛmɛ kuma tɔ ninnu kan o b'a yira an ka seli daminɛ bismillahir rahmanir rahim a bɛ kala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mais ni b'i kan kɔrɔta i bɛ alhamdulillahi rabbil alamin i b'o de labɔ kɛnɛma o de kɛnɛyara ko alakira kun b'a kɛ ten de sallallahu alaihi wasallam mais k'a fɔ ko sura dɔ don dɔnnikɛla fan caman ma taa o kan ka d'a kan n'ale kɛra sura dɔ ye an b'a ye k'a fɔ a bɛ sura fɛn fɛn daminɛ la o bɛɛ fana kan ka kɛ sura dɔ ye o de kama kuranɛ dɔ bɛ yen bismillahir rahmanir rahim n'i y'a lajɛ i bɛ aya kelen ye o ɲɛfɛ kuranɛ dɔ bɛ yen bismillahir rahmanir rahim a bɛ sɛbɛn i tɛ aya y'a ɲɛfɛ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo min hali kuranɛ yɛrɛ fana dilanna o cogo kelen na ka sɛbɛn papiye sanfɛ ni o ye o tuma la mun kɛnɛyara bismillahir rahmanir rahim a dama aya k'a fɔ ko don fatiha kɔnɔ o tɛ a bɛna sura bɛɛ daminɛ na nka fatiha dɔ tɛ ala k'a faamuya d'a ma naam bismillahir rahmanir rahim naam alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim o kɔrɔ de k'a bɛ daminɛ ni Allahu Ta'ala tɔgɔ ye arrahman Allahu Ta'ala min ye nɛɛma dunke ye arrahim ale Allahu Ta'ala de ye nɛɛma dunke ye arrahman ani rahim a fila bɛɛ ye nɛɛma ye nka walasa ka faamu an b'a fɔ arrahman Allahu Ta'ala min ye diɲɛ nɛɛma lɔgɔlen tigi ye arrahim lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don ni dɔnnikɛlaw ka walanwalali ye walasa an k'a fila bɔ ɲɔgɔn na munna aya dɔ bɛ yen Allahu Ta'ala b'a fɔ o kɔnɔ wa kana Allahu bil mu'minina rahima k'ale Allahu Ta'ala kɛra hinɛmasa ye mu'minunw bon Allahu Ta'ala ma rahmani fɔ ye a ye rahimu de fɔ ye ko b'a yira rahman o ye hinɛ min ye kan bɛɛ lajɛlen de b'a la kafiri bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ silamɛ bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ o bɛ se ka kɛ ji ye a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye i n'a fɔ Allahu Ta'ala yɛrɛ ye danni min kɛ o fana y'a dama nɛɛmaba ye ka d'a kan hadisa dɔ bɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko Allahu Ta'ala ye nɛɛma 100 de dan ka bila arijinɛ kɔnɔ nɛɛma 100 nin Allahu Ta'ala ye 1 pe de bila diɲɛ na yan a tɔ 99 ko bɛ arijinɛ kɔnɔ bon 99 o bɛ muminun de ɲɛ ye kelen min bɛ diɲɛ na an bɛɛ jɛ don dɔw y'a kɛ wari ye ko kafiri bɛ se ka kɛ waritigi ye silamɛ bɛ se ka kɛ ye dɔw y'a kɛ nɛnakili ye kafiri bɛ nɛnakili silamɛ bɛ nɛnakili dɔw yɛrɛ y'a kɛ hata ji kafiri bɛ ji min silamɛw bɛ ji min bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ mais nɛɛma nin yɛrɛ ye fɛn sugu kelen jumɛn ye alakira ma kuma kan sallallahu alaihi wasallam o b'a yira Allahu Ta'ala ye nɛɛma ni fila bɛɛ lajɛlen tigi ye diɲɛ ta o tigi don kiyama ta o fana tigi don kelen a filanan an ye hadisa min fɔ kuma daminɛ k'a fɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam fɛn o fɛn n'a ma daminɛ ni ala tɔgɔ ye k'a kɛra fɛn kɔtigɛlen ye bon kama ye kangari da silamɛ bɛɛ ye n'i bɛna fɛn o fɛn kɛ a fɔ ko bisimila alakira ka taabolo kun ye nin sallallahu alaihi wasallam hali n'i bɛna don misiri kɔnɔ i kini se i b'o de da fɔlɔ bisimila allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammad allahumma iftah li abwaaba rahmatik n'i bɛna bɔ misiri kɔnɔ bisimila allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammad allahumma inni as'aluka min fadlik alakira nin fɔ sallallahu alaihi wasallam hatta a kɔni gɛrɛɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ mɔgɔ ni furumuso cɛ i bɛ bisimila fɔ ye bisimila allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana ala i ka shaytana yɔrɔ ma diɲɛ ka bɔ an na i ka yɛrɛ ma diɲɛ ka bɔ fɛn fɛn na i bɛna an garijɛgɛ fɛn min na alakira nin fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko hali n'i bɛ don i ka du da fɛ i bɛ bisimila fɔ i bɔtɔ la
ibe bismillah fo e ka so dala bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. Abu Dawuda nanani ay ko mogo min boto e ka so kono e ko bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. ko Allah ta'ala be wole kella do blaki jabi ko ikishira ikandara wa ikoloshira e bo kle beke ko toroti soro ko kada ka Allah ta'ala re dibiki koloshi o kle kono nana o yayi Bukhari nanani hadisa doy dondo ko cedo nana dumini damine amma bismillah fo ala kira sigile nyaba ala sallallahu alaihi wasallam ka to dumini na asna ka bismillah fo dumini chamancela o kera yoromi ala kira yelela sallallahu alaihi wasallam sabaw ya ala kira nyininka kumuna abaka yele kada ka ulun yete yele kuna ala kira ko makka kaba ko shetene anini dumini kala de la akwa nana ka dumini damene shetene farala ka je ka dumini ke me kabine ito dumini na ko bismillah ko shetene kunye fen dun aya be fono ay fen dun aya be fono ni chega bismillah foy ore kama ala kira kangar danye sallallahu alaihi wasallam ni be dumini ke ni ma bismillah fo ko shetene bi faray ka dumini ni bina do yi ka sokono ima bismillah fo ima foli bla sokono mawma ko shetene bi faray ka aba den wele ko aina shi yoroba an fe yambi dumini ke yoroba an fe ya ngam go fen mana ala togofo dumini damine ani ka sokono doni ko shetene te place soro dumini na ate place soro dawro fenena ala kira ni fo sallallahu alaihi wasallam bo bayra ka fo bismillahir rahmanir rahim don gelo ba fo ko barakatan wa isti'ana ibe barka nyini de kenay ka kla ka de men nyini ala fe ni bismillah foy ore kama ni be fon fenke adamina koni ka fo ko bismillah no kira Allah be barka do ala o bayra fene ka fo ke tanga nyini Allah ta'ala fa ko masnala alhamdulillah rabbil alamin o koro tano o be alay Allah ta'ala min kira dan fen be la jelil la mo masay fen wo fen be a bela mona Allah ta'ala de fe adama dembola jina bola meleke bola hatta le kulu dugukolo sankolo ji abeglamba yali alade wa kaddo ala alado kaddo faraka Allah ta'ala fenen o de rabbil alamin o yeddan fen bedi al khalaiq fen fen be na dana o bedi alaminai kale Allah ta'ala de dan fen be la jele lamo masay otuma tanobe ale min kara dan fen be la jele lamo masay wa sura dama dobe qur'ane kono duru nyogona Allah ta'ala ya beddamine ni alhamdulillah ka foko tanobe Allah ta'ala hal no soro jomali Allah ta'ala tano Allah ta'ala ya yeretan ayat do labana ako wa kana Allah ghaniyan hamida Allah ta'ala kiram masakarile wa Allah ta'ala masatanune ayat tano Allah ta'ala tanunen amma tano ikado kafali Allah ta'ala tanunen now Ar-Rahmanir Rahim nema flatigi alay o koray fen jumay Ar-Rahman jien nema labolin tigi ko yale alay Ar-Rahim kiyama nema krenkrenen fene tigi ko yale Allah ta'ala wari kama Allah ta'ala bi kanto sura wala ud'u Allah aw yadu Rahman ayyamma tad'uhu falahu asmaul husna la yawja akafoko Allah ikala wole ko Allah la yija ikafoko ya Rahman ayyamma tad'uhu nifla kilo keleni ala wulala ke kado abela jilali ala sobay parce abdon no lani ala kira ko ala don rena ko Rahman kafiru ba fo ke ko an kan kala utoy an kala kelempe batu ere kelente kala ke flayo ni ko bi ko ala sini ba fo ko Rahman ere kala iflay e ko kanga da kelempe mo Allah ta'ala surala ko jabi na yawja ka fo ko ala o yale ala de na yawja ka fo Rahman o be yale Allah ta'ala de na ya wuleni flafen fela ko be yale ala toy wori kama Rahman jien nema o tigi yale alay Ar-Rahim kiyaman nema krenkrene ma shite do akono ni ma fatoni tawhidwe kali Allah ta'ala de tayo fenay akeleno ko laben ko blaka jonye now maliki yawmiddin ko juru saraddo maramasa wode ali Allah ta'ala maliki yawmiddin do min be
k'a fɔ k'i ye juru min ta diɲɛ na yan a bɛ taa sara kiyama o don ko masaya bɛ ale Alahu Taala bolo. kalancogo damadɔ bɛ nin na. dɔw b'a kalan maliki yawmidin ka ma k'a sama ka maddu k'a la. maliki yawmidin o b'a la. maliki yawmidin o fana bɛ yen malik ka yawu bila lamu ɲɛfɛ ka kɛ malik yawmidin. nin bɛɛ lajɛlen ye Alahu Taala de ye nka a yera k'a fɔ ko n'a fɔra mɔgɔ min ma ko malak walima malik ka d'a kan mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ fɔ olu fana ma ko malik n'an b'a fɔ ko imamu malik ka d'a kan a tɔgɔ kɛra ye. mɛ n'a kɛra malik ko kɔrɔ a tigi bɛ se ka marali kɛ mɛ kiri t'a bolo. n'a kɛra maliki ye o kɔrɔ a tigi kiri b'a bolo mɛ a tɛ se ka marali fana kɛ. mɛ a fila bɛɛ fɔra jɔn ma o ye Alahu Taala de. Alahu Taala mara b'a bolo kiri fana y'ale Alahu Taala ta ye. o b'a yira k'a fɔ masakɛ dɔ bɛ yen ale ka masaya dɔrɔn de b'a bolo mɛ fɛn min ye kiri ye o t'a ɲɛsira la. dɔ fana bɛ yen kiritigɛla don nka fɛn min ye masaya ye a da tɛ don a la mɛ k'a fila bɛɛ lajɛlen dafara ala la. Alahu Taala ye masa ye. Alahu Taala bɛ kiri tigɛ wa fɛn bɛɛ lajɛlen fana y'ale Alahu Taala ta ye. o de kama riwaya dɔ bɛ yen i b'a mɛn ko maliki yawmidin o de ka ca anw ka kalan na kosɛbɛ. ala riwayati Hafs bun Asim an b'a kalan maliki yawmidin nka riwayatul Warsh i b'a ye olu b'a ko maliki yawmidin olu ti ma sama olu bɛ dan malik yawmidin. a bɛɛ lajɛlen n'a kalancogo don wa a bɛɛ lajɛlen fana n'a kɔrɔ fana don. Alahu Taala ko juru minnu taara olu juruw bɛ sara don min o mara masaya k'i ka dɔn o b'ale ala de bolo ale Alahu Taala de ta fana ye o don ye. o b'a yira k'a fɔ adamaden fɛn o fɛn bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bɛna taa jɔ Alahu Taala ɲɛkɔrɔ nin ye ɲuman kɛ Alahu Taala bɛna i sara ni ɲuman de. aljaza jinsul amal. ni maa min fana ye juguman kɛ Alahu Taala bɛna taa juguman de fana d'o ma. wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha wama jaza'ul insan illa al insan. a ko ɲuman sara tɛ fosi fa ɲɔgɔnna ɲuman wa juguman fana tɛ sara fosi la fa ɲɔgɔnna juguman. kama tadin tudan. i bɛ juru don cogo min na k'i ka dɔn i ka juru fana bɛna sara o cogo kelen pe de la. o don o kɛnɛ Alahu Taala ko mara tɛ maa si bolo fana kɛra ale Alahu Taala ye. ka d'a kan bɛɛ bɛ wuli kuma tɛ yen. mɛlɛkɛw bɛ yen u tɛ kuma jinɛw bɛ yen u tɛ kuma adamadenw bɛ yen u tɛ kuma. alakira ko maa kelen min bɛ kuma alayhi salam ko y'ale kelen pe de. n'o tɛ adama bɛ yen a tɛ kuma ibrahim bɛ yen a tɛ kuma nuhan bɛ ten musa bɛ ten isa bɛ ten. a bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko ala diminen bɛ bi cogo min ale dun ye mun kɛ a b'a dɔn a ma bɛn ala ma fo ka taa se maa wɛrɛ ma. bɛɛ bɛ dɔ yira fo ko bɛ taa laban alakira yɛrɛ ma alayhi salatu wasalam. ale kelen pe de bɛ t'i bɔ k'i ben larosi kɔrɔ k'a bɛ seli. ala b'a fɔ i kun kɔrɔ tɛ i ka n wele k'i jaabi i ka n deli k'i sɔn i ka surunadonni ɲini fɛ k'i ka surunadonni minɛ. a bɛ sɔrɔ ka ala deli a la. n'o tɛ sahaba tɔw walima nabiɲuman tɔw a bɛɛ b'a la de ko nafsi nafsi n yɛrɛ bakun n yɛrɛ bakun walima allahumma sallim allahumma sallim ala b'a ɲini fɛ i kan kisi ala b'a ɲini fɛ i kan kisi. o ye don jumɛn ye o ye kiyama don de. wa yɔrɔba saba bɛ yen n'i ma tɛmɛ o la i ma kisi fɔlɔ dɛ. i ka mizani sigi waati wal waznu yawma izinil haqq. Alahu Taala ko balansi a don ko tiɲɛ don dɛ. ni maa min ka ɲuman balansi giriyara hinɛ bɛ k'i la i bɛ taa don arijinɛ na. Allahumma rabbi ala ko jaabi an ye. nka n'i ka juguman de ta giriyara e ta yɔrɔ ye tasuma kɔnɔna ye. a filanan o ye gafe di yɔrɔ ye i ka kitabu. n'i ka kitabu sɔrɔla i kinibolo la e yɛrɛ bɛ nisɔndiya. i bɛ taa se mɔgɔw ma nin ye ne ka kitabu ye a ye n ka kitabu kala e yɛrɛ nisɔndiyalen don. nka n'a kɛra k'e ka kitabu de dir'i ma ɲumankurun na e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ye mun kitabu ye nin ye mun kitabu ye ka d'a kan a ma ɲi i yɛrɛ tɛ fɛ k'a kɔnɔna dɔn i tɛ fɛ k'a yɛrɛ mɔgɔ fɛnɛ na. ala dun b'a fɔ i k'i ka kitabu kala i yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ ma seere ye nin yɔrɔ filanan ye. a sabanan n'a laban o ye siratu tigɛli ye. ni min yɛrɛ ye siratu pɔn kɔfɛ i kana nisɔndiya fɔlɔ dɛ. kana nisɔndiya dɛ fa ka taa sɔrɔ i ye pɔn nin tigɛ de. ala kira dun ko a bililen don i n'a fɔ an ka pɔn bɛ ji sanfɛ cogo min siratu fana bililen bɛ ten de. a ko a da ka di a ka misɛn nka maa bɛɛ b'a tɛmɛ n'i ka baara bonya de. dɔw b'a tɛmɛ i ko samigeriw dɔw ta fiɲɛ dɔw yɛrɛ bɛ teliya dɔw bɛ boli dɔw bɛ munuma de k'a tigɛ. a ko nka a tigɛtɔla ni wɔlɔsɔ ye maa min puruti k'o tigi bɛ kisi. n'a y'i sama ka tila k'i bila k'o ye kisilen ye. n'o tɛ a bɛ fɛn fɛn sama n'a m'o bila o tɛ kisi a bɛ jigin n'o ye jahanama kɔrɔ de. ala kira ko ten alayhi salatu wasalam
nini sababana imani yere sira tu ponko ni kofe falillahi alhamd o koro kikar jina kono do kala tigera o kene bebe jombulu o yale Allah taala de o de kama ko maliki yawmiddin ni juru sarab don o masaya ko yale Allah taala de tay na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu ambe e Allah taala kelim pede batu wa iyyaka nasta'in ambe de menyini e Allah taala kelim pede fe lugatigu ko koni iyyaka fora kaba ko flanati abi fo fen kelim pede ma iyyaka note nan ta fora abi se ka fora ka wa huwa anta wa huwa ume anta wa ana e anine walma e anale meni iyyaka fora fo shi se ga don tuguni kore kama wodi nana ala siga kuna iyyaka na'budu ambe kelim pede batu wa iyyaka nasta'in ambe de menyini ya Allah taala kelim pede rega don galaw ko namba kala fanga shida bla sanfede ni shida keraka o bayira ka foy kamba alama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngani ma shida kala kabe ke ash'atu sams ina fo clé yele mi be clé la kabe ke ode wala kama qur'ane kala ni ananga arabu kan foliti kelen anga arabu kan na ibse ka do fa fo chugola ibse ka do jenge na famuna ka bana me qur'anata fika le fa fo chugola faka kala kala chugola de wadi allahan wa talhin anana chugomi iba kalanti irwaya obise ka fo nyongo me femi khataw mumbe nabi qur'ane qorobo a chugola atibene ni ba do ni clara ka ke be juru musural fona kera ma min be neere di tise ka yelema shere mogo be ya fay mawla Allah taala ko iyyaka na'bud ambe Allah taala kelim pede bato wa iyyaka nasta'in ambe de menyini e Allah taala kelim pefe reka ma don gala doko ko ala e kitabu keme ani kitabu nani de jigi kitabu keme ani kitabu nani kala yo de jigi kala e kitabu biduru di mana an fa adama den do be ko sisa ko biduru dira kelema ay bisabadi Idris ma ka tandi Ibrahima ma ka tandi Musa ma ka to Misra jamana ka yana kana bakof o kitabu keme o kitabu keme kala yo sharia beddo kitabu basaba kono ka Zabur ko di Dauda ma ka Taurata ko di Musa ma ka Injili di Alakirama alayhi salam o saba fene ko do mini sharia min bo kono ayo be franyon ka ko do kelena ko de ke Qur'ana ko jiga Alakira ka sallallahu alaihi wasallam o Qur'an fene ko suram keme ani suran tani nanin ani ayaw ana al hurufu o fene be farale nyonka kala taala yo fene be famunta ko do kuma kelin pela suran kono no e fatiha surai o de ayay ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ambe e Allah taala kelin pedi bato wa ambe de menyini e ala kelin pefe kanka da madinya ko bela jele mi nyo suran ne kono nan o de kama ni ba kala faka kala kalan chugola wala saka famia na ihdina siratal mustaqim ihdina sirata alamba nyini fay kankanda almustaqim katasira masra mina klenenu ihdina alay kankanda sirata sirama almustaqim sirami klenenu ne duwude don galaw ko ni amru borala yorola ko ne kan yamarade o bora masakero la ka danfon yamare mais on yere ka ala bla barala e hidina koro komi on de ye fendo nyini ala fe ala ninke o kona bora on yoro la kanyeshi alama kate kene yamarade be kene duwude kiyere majigi al khushu wal khudu kiyere majigi alay alamba nyini fedi masai ikankanda ne ka kandate on ti kanda bada o de hidina alankanda as-surata sirama al-mustaqim siramina klinin na صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم alamba nyini fe kankanda katasiramu an'amta e Allah ta'ala yere nemma ke alaihim mamununka majon e Allah ta'ala yere nemara mamununka o mamunun be ke e Allah ta'ala yere siranyu mayirala alay kambla lo kasraka don galo ko e fitrade nabi nyumon be kasra
ani cidenw ka sira ka dafani alakira kan nali sallallahu alaihi wasallam kabi fodi ma ko fitra aya tariqatul mustaqima sira klene ni Allah ta'ala yi kanda kibla usraka ikishira ka bo yahudiya makaba wa iklara ka kishi tuguni ka bon nasara fenem ore kama yi Allah deli ka kla ka sira fene ta tom ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim aka ke mo ka sire e Allah ta'ala yi nema ke mamunuka ayawrela ka bon nabi nyumauna ani sheidu shu ani tientigu ani ma nyumauna olu ka siraw Allah ta'ala mba yini fe kan kanda ko sira irana wala sa mise ka taw fe cogo mena ghayril maghdubi alaihim e Allah ta'ala madini mamunun koro wala dolin ani munu fena make mo fille al yahud wan nasara ikanam bla kata yahudiya o kasram ikanam bla kata nasara fena kasram ika kesra klineni ika chidoni kan nabi nyumon ku misrami ka ala ikan fena bla o siraka yahudiya ta ala ikan kishi kabo ma de nansaro fene kasra ala ikan kishi kabo ma wodi mana munu ala dimina munu koro o yahudiya o munu fene filila o nansaro o ya ala dele kala kine kai wodi kama doni kala do ko kala be kaba ko ya ko islamo be ni kala shin tan wolon vla kle kono fardala na flate o kofe ni yahudiya wulla tugun ko be kala ka wuli ka fara yahudiya o ni nansaro wulila be kla ka wuli ka faran nansaraw ere ko kola kan e ka fami ere klara ke ire yala e ga do be jabi ala chuguti do be jabi mo gom manno sura ikelen ke ire sama ka bwal ni yo ke ala be sura ki deme ngay be fen chama e go ko ala mboni na e ba bladi ni abla kumami Allah ta'ala be sura ki bwala me ba chama wati be ay do ke nyi hal say frekelen bal ba ira ka fa ikra yahudiya ikra nasara ala kira dun ko sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum mawo mani yire la digini mawo may ki ka do ibe ku nyogonay yoro werala man ahabba qauman fahuwa minhum ne mawo makkan iu dode yoro werala al mar'u ma man habba ko mo be fara mo gode kay mami kan wa mo godun kanu ne fen jumay ibe fe kam mo mi nadiga kala halala aka tama chugo aka finin don cogo aka duminin cogo aka kuma ke cogo anaka domunu be nabu bonya efene kolu bonya okoro komi ya tigila mad nan saraw ka feti bina ani yahudiya uta islamiya uta grimin ke wira tala o bode ken nan saraw tala ani yahudiya uta ni kumara ko san yele madu san juma yele mara tan fla bina yele ma san gelen kono san kelen be de be yele o san kelen be kalo folo muharramunde noy jomine bamanangana no bora la san yelema wrete e baga femi ke san yelema yi o may rekoni islamia kon hatta lolu yere fe susoli buni nyon che o ka kalokola be bala ba dola fene 31 kunte fene ko san yelema de miso jami be kala do fe yawde ni nasaro fe san yelema ko tede kunji me bala isam nana ka be 25 ma o kunyogon be 31 ma o bena isa ka dengulima mais o kala nyine munye isa kola ko ala den ala ye den soro ka be 25 ma no inuele subhana o den ka kundili o be na 30e e baga giro lu no fedro kambanga shesugo de nyimi ambanga sagaw de fa ambanga baw de nyimi kalo sande ele mara doro no tante fushikala sanjume de ele mara e kan ki yere de nyini gawlo e ka santew e re ka sanyele mara ka me halere ta do ko sanyele mara anga salame sambe yelema nama fayna almamun fe ko bi ashurai ando ta do yere kambe kalo kurala sankura kono en klital nga 31 te sanshi inam hal ni demi ko ibe tubi ka bwala ifayre bi hakliji e sente ina sa ele malade fami re kan ga dem bwala ale re baga de hakliji gal e de kan ka le jogodo me de re mana fa be tubi ka bwala fa ba fa la ko be shishita la ke akana ko geleya san yele madrono ni timo ke chrétien ya timo ke yahudie ni mo golla diga ka ko la ka ba ikra dodi korangan jam to ayrel anga san dum fenana an ko mine ku nya kada ka mi fon fena nyana ya abina bandondo na dum banaya amina ta kontroli de ka Allah taala kiyama ala bina nyinin kan ni fen fitini fara kuma bala ala bina nyinin ka bela jelena ere do woke ala kanan ke yahudie
ala kana kɛ nasɔra ye e yɛrɛ y'o duwawu k'i yɛrɛ ye o kɔfɛ yahudiyaw wulila i taara fara o kan nansara wulila i taara fara o kan e bɛ jɔn de jalaki sisan tɛ maa si jalaki fana kɛra i yɛrɛ de o de kama an ka hakili to an yɛrɛ la seli min b'an bolo ala kira y'a bɛɛ fɔ an ye kaban a ko ala y'an na wasa ka bɔ seli wɛrɛ ma a ye nin fila d'an ma sunkalo seli ani seliba ni seliko ko don e ka seliw bɛɛ kɛra ka bɔ alhamdulillah ni sɛ ɲimi ko don sariya min bali i ka sɛ ɲimi na don o don sɛ sa i kana n'a ye denbaya la a k'a ɲimi o ma haramiya o nka e bɛ k'a kɛ don min bonya kama o de ye harami ye donba tɛ silamɛya kɔnɔ an ka hakili to a la wali ne ye kuma wɛrɛ mɛn ko dalilu kun b'a la alakira ma mɔgɔ bali i t'a la alakira ma kafiriw de bali u ka kafiriya baara la nka i silamɛ bali i kana kafiri ladege a ka baara la dɛ a ye silamɛ bali a la dɛ ka d'a kan an bɛ k'a mɛn ko n'i ye 31 k'i ka denbaya la a y'aw ta kɛ sogo ɲimi ye i ni muso n'i denw aw ka nisɔndiya dɔrɔn ko san yɛrɛ mara aw ma bɔ an ma taa maa tɔɲɔ ko jurumu si t'o la jɔn fana o fɛ yen e yɛrɛ bɛ ka 31 bonyali min kɛ o yɛrɛ y'a dama jurumu ye hali k'a bila i kun na ko san de yɛlɛmara o fana na i bɛ jurumu sɔrɔ bon a na ala ka kuma tɛ taa abada ala ko a ye kalo minnu di an ma 31 t'a dɔ ye o 31 décembre tɛ a dɔ ye wa nin kalo ninnu n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka kafiriba minnu tɛmɛra olu tɔgɔ da kalo b'a la ani u yɛrɛ ka jɔba minnu tɛmɛra olu fana tɔgɔ la kalo b'a la o y'o de kɛ i n'a fɔ an ka silamɛya kalo n'i y'a mɛn ko ramadan bɛɛ b'a dɔn o ye sunkalo ye o n'an ka bato bi ta n'i y'a mɛn ko zulhijja bɛɛ b'a fɔ ko hiji waati sera bu fana fɛ yen u ka jɔ bato de fana waatiw tɔgɔ dalen bɛ nin kalo ninnu na tan mɛ anw t'a dɔn an bɛ girin k'u girinna n'ala y'u minɛ ni fɛn min ye ala ta'ala bɛna an fana minɛ n'o ɲɔgɔn na ye a ko wa ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na kan t'a dɔn dɛ o tɛ hɛrɛ si kanu n'an ye tɔɔrɔ dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen ka halaki ko de ye ninnu ye waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa an bɛɛ ka kɛ kelen ye an bɛɛ ka kɛ kafiri o de kama nin kalanin kɔfɛ e fɛ e man kan tɛ ka ɲɛbɔ kafiri fɛ tuguni kana ɲɛbɔ yahudiya fɛ kana ɲɛbɔ nasɔra fɛ kana ɲɛbɔ majusu fɛ alakira nin bɛɛ fɔ khaliful yahud khaliful nasara khaliful mushrikin khaliful kufar alakira nin bɛɛ lajɛlen fɔ sallallahu alaihi wasallam nin kɔfɛ silamɛ man kan tɛ ka ɲɛbɔ mɔgɔ si fɛ fo n'a kɛra silamɛ ɲɔgɔn ye allahumma rabbi ala ka hakili ɲuman d'an ma na a ka ca ala fɛ n'an ka sisan kuranɛw tɛ kuranɛ minnu kun bɛ yen ni suran banna i b'a sɛbɛnna a dugumana la ko amin dɔɔnikɛlaw ko ni fana tilara fatiya la i bɛ seli kɔnɔ i tɛ seli kɔnɔ k'i k'a fɔ ko amin ka da kan duwawu dɔ de donna amina kɔrɔ ko ala an b'a ɲini fɛ an ka nin duwawu min donna i k'a minɛ an ye allahumma taqabbal minna du'aana ala an ka nin duwawu i k'a minɛ an ye ko de amina ye wa amina ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ka amina fɔ ani mɛlɛkɛw ta bɛnna k'alaw ta'ala b'a jaabi i ye amina fɔ o bɛnna ni mɛlɛkɛw fana ka amina fɔtɔla ye ko alaw ta'ala b'i ka duwawu jaabi bon an ye fɛn fɛn fɔ sisan nin bɛɛ ye duwawu de ye i n'a fɔ sisan nɔ ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alaw ta'ala ko a ye fatiha tila an ni ale ala yɛrɛ cɛ ale ta ye yɔrɔ dɔ ye i n'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o ye ala ta ye an fana ta ye fɛn jumɛn ye ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin fɛn fila don kilancɛ o ye ka alaw ta'ala majamu tɔ kilancɛ o ye ka duwawu ɲini ala fɛ ala kan kisi alaw ta'ala kan kanda a kanan kɛ yahudiya fɛn ye a kanan kɛ nasara fɛn ye fatiha ye o de kama laban na an bɛɛ b'a fɔ ko amin alaw ta'ala an ka duwawu jaabi an ye o de y'a ye ka da ala kira kan kuma ka sallallahu alaihi wasallam wa yɛrɛ ko ni ala kira kun ye fatiha fɛnɛ kala alayhi salam n'a sera wala dɔɔni n'a la a yɛrɛ b'a fɔ ko amin ale min ye alimami ye kɔfɛmɔgɔw fɛnɛ b'u kan kɔrɔta ni amina ye abu dawuda ka hadisa dɔ bɛ yen ko sahabaw ka amina fo ala kira ka misiri bɛ yɛrɛ yɛrɛ ka da ka misiri kun jɔlen don ni tamarojuw de ani tamarobolo de b'a la na u ko amina u mankan bɛ bonya cogo min ko fo misiri bɛ yɛrɛ yɛrɛ n'a ye o b'a yira kan kɔrɔta ni amina ye sunna dɔ do ka da ka o kun b'a kɛ ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam alimami b'a fɔ ko amin kɔfɛ mɔgɔ fɛnɛ b'a fɔ ko amin a filanan wa ni duwawu fɛnɛ kɛra an ye an k'a fɔ ko amin o fɛnɛ ka fisa dɛ an dun ka duwawu an bɛ mɔgɔw de lajɛ an bɛ amina fɔ dɔw t'a la dɔw t'a tan kunkɔrɔta k'i lajɛ ni delikɛla ye duwawu daminɛ mɔgɔ min b'a fɔ ko amina a ka dɔgɔn
ban benyana ale mako ban tare la alors que abaga do nyuma de do an nga mami ba jabi amin o ka do ne be bay ka toy ka da ka deli kala ngani mo ko were be an yere bolo akan ka fo mami tala ko amin ambe ba fo ko amin alors que abe kan ka mo ko do be abe deli la me ala ka jomba do de jonyuma mbado ala kra ko sallallahu alaihi wasallam ako rubba ash'asin aghbar madfu'un bil abwab law aqsama lillahi la barra ako ambe machamai akunsigi frekelendu farukolo gwangwanendu na ko abe do anga sokono iramba nga datugo kage ko mena do yo kale alala kala bo kuna wolo o kora fen jumai na e fen fen nyini ala fe kala ba dam man ko ni bi classe ni ka fini don ta kayin ka ba yemma bay ni fini nyumati mami na o timma bay o yemma ni ne o e filede ala kam ma bacca man ban nyon chanta donde o de kam ni do kera duray ka fako amin foni do min kera sinji tigay ni mun kera juru musuray ikana amina fa o ko naybe kuma no tigila matay ngano ko ni te afo do be mako amin wani ere do fenfeke abla ko no ka be jabi to saba ko ni mbala ala kira yo fa sallallahu alaihi wasallam iye munyini ala fe ala ko dima o de kadambe anya fo chugumi ala ka damati o de kadi bela jeli hala kana bla retar werela o de kadai mala kira ko sega ke kuma dola me kuma dola o fena tekede ala ba la je ka fale fen dola aflana e fen jumay ibaga femi nyini ala fe ala yere de be la je kalimana bi chugumi ani kanyana maya to be chugumi na ya jabiye no sura be do e kalimana la atadima walma nati kuy kanyana maya kono atadima kaba fale fenwerela ko nyeshi mamuni ye femi nyina ala na yere to donde abse ko do ni masiba do che se ka do ni kungo do che ere mana bo masibala ere be kleki kanto ko saraka be bodomi kati mina odo do be fodomi kati jabi odo o koro ki yere sona kafoni ka do koro do jabile ni ka saraka koro do jabile asamana ye do min do ala ta jabi nyere la fiu no te baga do chamando abe jabi mali keleta soraya kaba beble nye kiyama kadaka e ka baranyman ka do ibina jiglatige wati mi abo baraji de faraika abo do faraika baraji oka wala sai ka nyuma mizani ka griya ibe arjina sorona e chogon ngani flama ndanye de anga do ka do ani ko do che walma ka blanya kiyama am presele mbola ko ju mun ka danya nyi mu fala yoro mina o yoro belala ka damati yoro belala kadi hal ni ka heretala akade chogo mi ala ka ketel o manyo o de ga don gelo ko akilima ba fode nanga here bala ala ka jabanya nanga heretala ala ka fale fena nanga here be femin o de akilima tayde ya rabbi allah taala kan ga do jabi surani afam chogo nyuma ala ka no gambela jele do munu jabili damanda na ala ka fale fena femunu daka dana bayini ala fi ala ka walanda were irana haza wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.